An balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sise Ramata Sisoko a n'aw ba tantira ka bɔ Atlanta États-Unis bi ye tarata 2 juin kalo tile 24 ayiwa ne kun bɛ fɛ ka kuma Mali kan mais n bɛ fɛ ka kuma ka fɛn dɔ de présenter bi parce que n y'a fɔ dɔ la aw dɔw ye ko aw kɔni b'a dɔn ko politiciens bɛn'a kan k'a fɔ ko i bɛ ka dɛsɛra kan ka taa dira mɔgɔw jɛra k'a fɔ jamana bɛ kan ka taa ni taabolo min a tɛ diina sira foyi kan économistes y'a yira k'a fɔ jamana économie bɛ kan ka taa cogo min taayɔrɔ t'a la nayɔrɔ t'a la société civile y'a fɔ ko olu hakili sigilen tɛ ni baara bɛ kɛ ni kɛlɛ bɛ kɛ kɛlɛ bolo ka ca mɔgɔ caman bɛ kan k'a fɔ k'a ka démissionner mɔgɔ sugu bɛɛ b'an na i mana fɛn o fɛn ta a banna mais a ka kan bɛɛ n'i ka baara cogoya i kana n'i ka daliliw ye k'a yira mun de la a kan ka démissionner ne tun bɛ fɛ k'a yira scientifiquement bi mun na a kan ka taa bon ne bɛ fɛ ka exemple kelen de d'aw ma fɔlɔ an ka kɛ sisan i fitinin e lamɔna du dɔ kɔnɔ a du kɔnɔ u b'i bugo u b'i nɛni u bɛ fɛn bɛɛ k'i la i tɔɔrɔla kosɛbɛ a du kɔnɔ ala y'a k'i kɔrɔbaya i ye baara sɔrɔ i taara yɔrɔ dɔ la i seginna ka na u ye baara ɲɛnɛmanba dɔ d'i ma u y'u ta mobili la ko bɛ taa yir'i la i ka baara bureau bɛ yɔrɔ min i donna mobili kɔnɔ aw taara i ɲɛ b'a la aw donna quartier kɔnɔ i donna carré kɔnɔ i hakili fɔlɔ ka jigin fitiniman carré la enfin i sera yɔrɔ dɔ la ko nin yɔrɔ de don i y'a sɔrɔ i lamɔna du min kɔnɔ i bugɔra ka gosi du min kɔnɔ ka nɛni ka tɔɔrɔ du min kɔnɔ o baarakɛyɔrɔ bɛnn'o du de ma ne bɛ ɲininka est-ce que ne ye baara kɛ o so kɔnɔ o bureau kɔnɔ a ka kɛ i ka bureau bɛnna chambre min tun bɛ t'i bugɔ a kɔnɔ su o su a bɛnn'o ma yɔrɔ n'e donna o bureau kɔnɔ chaque fois i ja bɛ tigɛ i bɛ miiri fitiniman na i hakili tɛ se k'i yɛrɛ bali k'a kɛ mun na parce que tubabukan na an b'a fɔ ma ko réflexe conditionnel o kɔrɔ ye de fɛn min b'a to i hakili bɛ jigin o ko dɔ la min kɛra i la min hali n'a ko tɛ kan ka k'i la a b'a to fɛn min kɛra i la a ye dusukasi min d'i kan a b'o kelen de da i kan o bɛ kɛ cogo di adamaden farikolo kɔnɔ ni mɔgɔ ni ko dɔ kɛra i la sisan fɛn o fɛn n'a kɛra i la n y'a fɔ ye n ko mɔgɔ fɛn o fɛn n'a bɛ k'i la diɲɛ na kunkolo de don fɛn bɛɛ ye kunkolo zɛmɛ de ye parce que i k'a jateminɛ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ bolo fila tigɛ foyi t'a tigi sɔrɔ i b'a sen fila tigɛ foyi i b'i tulo tigɛ mais ni kunkolo zɛmɛ bɔra yen dɔrɔn i tɛ yen parce que adamaden ni a bɛ komi a bɛ kunkolo zɛmɛ de kɔnɔ hali mɔgɔ dusu bɛ se ka bɔ o bɛ machine d'u la ka jeli bila ka taa i bɛ se ka balo o kɔrɔ ye kunkolo zɛmɛ de ye fɛn bɛɛ ye kunkolo zɛmɛ fana ji de b'a kɔnɔ an b'a fɔ ma ko hormone chaque fois ni fɛn dɔ kɛra i la ni kuma dɔ fɔra i ma a bɛ ji jugu bɛ ou ji ɲuman c'est comme ni mɔgɔ ye kuma duman f'i ye a bɛ ji ɲuman bɔ an b'a fɔ ma ko dopamine o b'i la content ni mɔgɔ y'i nɛni a bɛ ji jugu bɔ comme cortisol o b'i dusu kasi maintenant mun de la n bɛ kan k'a fɔ président sigicogo a n'a sigi kan ani jamanadenw ka danaya o b'a to ji sugu jumɛn bɔ mɔgɔ kunkolo zɛmɛ kɔnɔ n'i y'a jateminɛ sisan ni mɔgɔ sigira fanga na bɛɛ b'a dɔn i sigira kan min ka kan jɛlen tɛ bɛɛ b'a dɔn kow ɲagamina kow ma k'a ɲɛma i sigira mɔgɔw ma sɔn a bɛ ji dɔ bɛ bɔ mɔgɔw kunkolo zɛmɛ kɔnɔ min ye stress ji ye min ye dusukasi ji ye min bɛ mɔgɔ fari faga o de la n'a ko dɔ kɛra i la n'a digira i fari bɛ faga i tɛ se ka fɛn k'i yɛrɛ ye parce que mɔgɔ farikolo bɛ baara kɛ ni hakili de hakili de b'a to mɔgɔ bɛ se ka fɛn bɛɛ k'i yɛrɛ ye ni hakili sigilen tɛ i hakili ma fara ɲɔgɔn kan baara bɛ gɛlɛya n'i ye Mali ta sisan Mali ye 19 millions de ye miliyɔn 19 a miliyɔn 19 la miliyɔn 4 de bɛ maliyɛn de la diaspora olu bɛ kɔfɛ o miliyɔn 4 o bɛ wari min don Mali kun a bɛ komi Mali budget tilancɛ o kɔrɔ ye mɔgɔw bɛ baara de kɛ diɲɛ dugu bɛɛ maintenant olu taara dugu la min ko bɛ kan ka k'a ɲɛma donc u bɛ se ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ Mali ka t'o sira kelen kɛ parce que u b'a dɔn Mali bɛ kan ka taa sira min ka sira ɲuman tɛ olu bɛ dugu min na denmisɛnninw bɛ kalan bɛɛ bɛ dumuni kɛ yɔrɔ jɛlen mɔgɔw hakili sigilen dɔgɔtɔrɔsow ka ɲi donc olu bɛ se ka kɛlɛ kɛ parce que u bɛ fɛ o ɲɔgɔnna k'u ka dugu la parce que mɔgɔ min bɛ Mali la min ma deli k'o hɛrɛ sugu ye i tɛ se ka kɛlɛ kɛ parce que i t'a dɔn ko ɲuman bɛ yen i bɛ se k'a ye télé la mais ni mɔgɔ min b'a kɔnɔ o kɔni b'a faamu ka tɛmɛ i kan o mɔgɔ minnu ye maliyɛn de la diaspora minnu bɛ baara kɛ ka wari ci olu ɲɛ b'a la ko jamana bɛ kan ka taa sira jugu kan dusukasi b'olu la olu bɛ baara min kɛ fanga t'u la ka baara kɛ parce que baara ye hakili de hakili ji de bɛ bɔ ka k'i miskulu kan hakili ji olu ye hormone o bɛ k'i miskulu kan o de bɛ se ka miskulu la baara farikolo la baara walasa i ka dɔ dusu sɔrɔ ka baara kɛ don o don le fait que o tɛ kan ka kɛ mɔgɔw dusu kasilen don o de la maliyɛn de la diaspora ka sɔrɔ dibila dɔ bɔra la parce que Mali dusukasi min b'u kan jamana taabolo taacogo dusukasi min b'u kan o b'u bali ka baara kɛ o b'a yira k'a fɔ maa min kan ka na ni sɔrɔ ye jamana kɔnɔ
u ka sɔrɔ dɔ bɔr'o la dɔ jamana fanga bɛ jigin o ye 4 millions ye minnu bɛ Mali kɔ kan o 4 millions la bɛɛ tɛ baara la dɛ mais o 4 millions la a bɛ se ka kɛ million 1 ɲɔgɔnna de bɛ baara la k'o kɛ bon Mali yɛrɛ kɔnɔ Mali population bɛɛ kɔnɔ n'i y'a ta mɔgɔ 100 o 100 46 o ye denmisɛnninlamɔgɔ olu tɛ se ka baara kɛ tɔ ninnu fana mɔgɔkɔrɔbaw b'a la ni minnu fana tɛ baara kɛ donc n'i y'a ta Mali bɛɛ mɔgɔ hakɛ min bɛ baara kɛ a tɛ million 3 bɔ minnu yɛrɛ an b'a fɔ o ma ko baarakɛlaw o million 3 olu caman a bɛ se ka k'u kalannen don fanga b'u la parce que olu de ye couche productive olu de bɛ baara kɛ olu fana ɲɛ b'a la ko jamana taabolo man ɲi ko fɛnw sigilen bɛ nkalon kan donc dusu t'u la ka baara kɛ parce que jamana taabolo dusukasi b'u la o de kama jamana ɲɛma parce que ale de bɛ jamana direction la ale b'a fɔ an ka taa yɔrɔ min taabolo t'u la nabolo t'u la u taara a bɛ kan ka taa yɔrɔ min donc o dusukasi min bɛ jamanadenw kan o b'u bali ka baara kɛ o de la a bɛ fɔ ko ni direction kan ka di jamana ma jamana ɲɛma kan ka direction di a bɛ hakilinata min di ani a bɛ sira min yira ale yɛrɛ tɛ baara foyi kɛ parce que président jateminɛ a tɛ baara kɛ a bɛ papier dɔrɔn de signer mais minnu bɛ baara kɛ olu tɛ se ka kɛ parce que o ɲɛ tɛ taa yɔrɔ la o ɲɛ tɛ na yɔrɔ la dusu t'u la ka baara kɛ o dusu kasilen don o la ne bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw bɛ yɔrɔ min bi bi na ji min yɛrɛ bɛ bɔ adamaden kunkolo la k'i farikolo baara o ji de dumuni la dɔ bɔr'o la parce que danaya tɛ jamanadenw ni jamana ɲɛmaa cɛ danaya tɛ jamanadenw ni jamana taabolo cɛ bɛɛ ɲɛ b'a la ko n'i ye sécurité ta sisan denmisɛnninw bɛ sa n'i ye école ta denmisɛnninw tɛ taa baara école la n'i ye jeunes ta jeunes tɛ baara la n'i ye dɔgɔtɔrɔso dɔgɔtɔrɔso donc olu bɛɛ min tɛ yen a bɛ jamana paralyser parce que danaya min kan ka da jamana ɲɛma kan pour que jama yɛrɛ ka se ka wuli ka o danaya ti yen o de la ne bɛ fɛ k'a fɔ n'i y'a ta scientifiquement biologiquement Mali tɛ se ka taa ɲɛ tant que i bɛ ka ma ka démission rendre parce que a ka présence o bɛ le fait k'a kɛra nkalon k'a kɛra ɲagami k'a kɛra corruption kan o bɛ mɔgɔw dusu kasi le fait que assemblée sigira o ye mɔgɔw ta k'u wajibi o bɛ mɔgɔw dusu kasi le fait que cour constitutionnelle ye décision ta ka sɔrɔ o décision man ka ta parce que n y'a fɔ aw ye n ko nkalon man ɲi hakili ma hali n'i ye nkalon tigɛ i yɛrɛ ye a man ɲi hakili ma jango mɔgɔ wɛrɛ k'a tigɛ ye donc le fait que jamana sigilen b'o nkalon sugu bɛɛ kan a bɛ jamana paralyser économiquement parce que jamanadenw hakili fanga min kan ka to ka fanga don ka baara kɛ o fanga tɛ yen o kama u tɛ se ka baara kɛ hali n'i ye baara kɛ hakili bɛ to n'i y'a fɔra e de ye denmisɛnninlama i y'i bugɔ k'i nɛni e bɛ kan ka baara kɛ o don in o so kelen in kɔnɔ don o don n'e donna i ka biro kɔnɔ i ja bɛ tigɛ i bɛ miiri o ye n bugɔ o ye n nɛni o t'i hakili sigi i tɛ se ka baara kɛ c'est pour cela que ne tun bɛ fɛ ka nin video kɛ rapidement k'a ɲɛfɔ scientifiquement k'a fɔ ɲɛna n'i y'a ta science yɛrɛ la parce que science ye min ye a bɛ komi n'an bɛ recherche scientifique a bɛ komi an bɛ kan ka ɲɛɲini de kɛ k'a fɔ an ka évidence scientifique bila ko ka dalilu sigi ka dalilu bila k'a fɔ nin dalilu de kama a tɛ kɛ maintenant nin bɛɛ an b'a fɔ tubabukan na ko réflexe conditionnel o kɔrɔ ye jamanadenw hakilinata a bɛ dépend a sigilen bɛ jamana danaya dɔ de kan ni taabolo dɔ de kan n'o tɛ dugu ma jamanaden bɛɛ bɛ komi u ka fɛgɛn u hakili ka fɛgɛn fanga tɛ se ka k'u la ka baara kɛ dusu tɛ se ka k'u la ka wuli ka jija o de la jija dumuni la baara dɔ bɔra jija la dɔ bɔra baara la o de bɛ kan ka économie bi parce que mɔgɔ jamanadenw dusu jalen tɛ k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ donc n'i y'a jateminɛ sisan normalement n'i bɛ k'a ye nin message sugu mɛn a kan ka a ka démission rendu ka se ka délivrance ka se ka jamanadenw dusu sumaya k'a fɔ effectivement ne de y'a bɛɛ ɲagami bɔra a la o bɔli dama o bɛ komi problème tilancɛ fɔla ka résoudre dɔɔni bɔra a la parce que au moins an b'a dɔn mɔgɔ min bɛ kan ka yɔrɔ kari k'a ɲagami o tɛ yen fɔlɔ o tɛ yen min bɛna sigi o b'a to an ka hakili dayɛlɛ k'a fɔ ni nin y'a daminɛ an b'a dɛmɛ an b'an bolo fara a kan bon an n'an ko an b'a dɛmɛ sisan an tɛ se k'a dɛmɛ c'est pourquoi parce que mɔgɔ tɛ da mɔgɔ min na i tɛ se k'o dɛmɛ et puis ni mɔgɔ fana y'i dalakan fɔ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 10 i m'a dalakan sabati o réflexe fana bɛ yen min ji min bɛ an kunkolo zɛbɛn na k'a fɔ i ka baara kɛ a ji bɛ bɔ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 an b'a fɔ ma ko la désensitisation o kɔrɔ ye de fanga min b'a to hakili bɛ fanga kolo minɛ a t'a minɛ parce que kunkolo zɛbɛn b'a fɔ a y'a fɔ siɲɛ 100 a m'a kan donc c'est pas important hali an ka n'an yɛrɛ kɛ kunkolo zɛbɛn t'a yɔrɔ a sɛgɛn k'a kɛ o de kama c'est comme mɔgɔw kunkolo désensitisé la o de la dɔw ko maliyɛn i b'a fɔ k'u y'an baara ou bien an paralyser le oui c'est une paralysie mentale paralysie psychologique hakili de paralyser don parce que fɛn min bɛ dusu don adamaden kɔnɔ ka baara kɛ o tɛ yen tuguni parce que danaya tɛ yen kumaw tɛ sabati layiduw tɛ se o kama jamanadenw fana danaya bɔr'u ka tellement hali n'i bɛ se min na n'i y'a fɔ o tɛna da la o de la ne kɔni bɛ min demander nin ye ne ka démonstration scientifique k'a jira tant que i bɛ k'a bɛ président la jamana tɛ se ka taa ɲɛ parce que jamanadenw hakili tɛ se ka baara kɛ minnu ye solution di k'a fɔ assemblée ka dissous olu bɛɛ bɛ se ka kɛ mais ale ka présence a bɛ komi i taara du kɔnɔ min u y'i bugɔ k'i nɛni i taara o kɔnɔ su o su i ja min bɛ tigɛ o de bɛ jamana bin donc j'espère que aw y'a faamu kosɛbɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'a to jamana in ka bɔ nɔgɔ la an ka se ka kɛ kelen an ka fara ɲɔgɔn kan président ka nin message lamɛn
a k'a ka démission arrangé walasa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana jɔ merci beaucoup